والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bal mo bo be lajele fo ori teminen ko fe mo mun sella be ambe de alaka san chamando an usi wana na alaka ngabatu be lajele mina ka si janda mala batu kan kanda kan sabati salafu ka tabulo kan o teminen ko fe alhamdulillah ngunye de menini mi lancer o de menini de jabu fleni wari min shorla alhamdulillah be lajele tarabe 432500 wa bisegin wa bi wa woro ani drome kime duro alhamdulillah nga deme nyini ko nana wala sorla be bela jelen fo ka bela jelen ka nyini be ala fe amade dobo ala ka sala ko jende fi dossier nga nyabe munna ne ala man ko ye sanna ta ko ngambere de ala ka an ko ka sika chamambo ala ko sala no ka ngani atemene ko fare mi sorla tan amba nyini amba ila jamana wali kala claro ma sabawel man nani nyona alhamdulillah wali na nyedo tala do kala misiri kesi kono ka sawo ke foita misiri kesi kono na ka grupu kula mi shorla fana anyo do ke gazola porque kaseka do gazol do ni shorambulo koro o do grupu ina war to min tora alhamdulillah anye do di usazirema ani imam fodi sona anye do ale fana ma ani muazin saluwela do dira ale fana ma warina amba ko bela jelen ni baraji alaka san chama do ansi kondana nambe aywa jenyon fe anya nyon kanu ka fara nyon ka alaka dine chiyemen ka no yala kelempe batuli aneka chiden ka tugu chiden ko mo nyumante meno ka selaka anya nyon kanu siramin ka asebe ala ka tambela jelen je jannatul firdaus kondana o ka bela jala ko no bela jelen sallallahu alaihi muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.